Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop valide. Donc vous faites amener une. Mon style est validé, mon rap est validé, le beat de soutien est validé, Typhoon est validé, mon style est validé, mon rap est validé, le beat de soutien est validé, Typhoon est validé, mon style est validé. Une petite caméra. Mon rap est validé. Ah, c'est une. Je vais en confirmer. On est validé, mon style est validé, mon rap est validé, voilà, le beat de soutien est validé, validé, maladie que je suis imperturbable. Je viens du Ouagadougou, je viens de la région du Woroba. Je fais le rap pour ma nation, je fais la fierté de ma région. En Afrique, il n'y a pas l'homme pour la Côte d'Ivoire, en Côte d'Ivoire, il n'y a pas l'homme pour le Woroba. Ici, la guerre, c'est nous les rois, c'est nous on domine la Côte d'Ivoire. La solidarité de la jeunesse de ma région. Eh, Allah. Donc, on donne ça. Attention. Il est cané arnaqué. Gaussou. Attention, wallahi. Ni ma ni tiga, ni ma fara. Et on va bien. Ay, attention. Mata attention hane wa binan ngata to wa village la sa ko musuko da attention ni ma ni mina ni ma gausu fa attention ga na arna kisa wallahi attention no wa binan papa Ta magnifique, que dis ça peut vous maléfique. Ainsi me ta la bikerawe, mais nous quand c'est te fendon est validé, Typhoon est validé, mon style est validé. Mon rap est validé, le beat de soutien est validé. Wa binan be ma gausu ni mina ni ma fa ma ko ni ngara jutula yaran ma fa Voilà, maintenant tout comme ni on confirme de attention à ta village ni wa et attention wa binan gausu ana arnage e ay ma ni mina wallahi avec ça après tu vas fa Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous pouvez ça. Ni mafara ben check gausu bifa ay itu sosa ni ga wale village la ko musuko bifa wallahi Kachuru gausu ya kachuru atese kala kan ne bora ko mina sa se kala kali la kali to kota lam gausu ni mifa fam gausu mi ni tige Tropo a ben ala jambi fa kachuru kam fa muna mun ko bi gona ni ti tege jala mi fa mun e bolo ni yati la gausu ni mi fa ni mi ni mina on ka war la folo gausu ni mi ni mina iga war iga war dirima kan ni mina mun kama sa cloti la fouille la me fait il fait fond cloti la chila gausu mi fam bi fra bi mi ni mina ay jojo ko mun kera amana ke ko fen ni ne tinga wargo la kana suma ere de quoi wa ebe no da ya famu ko ibano ni ta ne tarna ke ni na na ke mi ni mina bi fara wallahi billahi ka sam bi fara ne tarna ke wallahi mun ko bi gona nya bala e mun ne be yarna ke ko mun kera ko suni ga wargo ni mi ke to do ni la ni mi ni mina ni mi fara ala kana tu ay jo ne ma mi fam ebi men no fe muna biga to e bona wallahi ngumi ko de nyefina kana nyefo nte fega me fegi fega doro ni dro ba digi ngi ni tege sa no ya fama njutala me ibaro ko ne tara warinta ne wari mene doro ngumi farakari ko no doro ni la penati nte sunguru lala mu angume ka mu arnaketa ni trompero ko me ka mu arnaketa no sunguru inde bena no akmena demand jonna wa ko go zo yoro mi no ibola ni nbe fo nem na dela ya mejo
Kachuru. Ne ga war di mano. Ibe ka foto na fu ni faga san ni wa. Chera ga war ko tikru Ni go to abel ti go se ni memo faga. Kana men ga war kana ni mene shwe. Bugu de finan tigi shwe sangu ne me kara de ibano ni ne yo ya kara kuna jaro sino nunu tega kun kara ne ka. Ugu muklen ne. Ugu muklen e ka ugu diga war sa. Ai a fasta fule a fo ite soro a fo ishu I faga ka ba. Ni la de no croiser kare kono afre le ka kule ko zo. Mais heureusement man jode ma do re fenu ku yimi na go zone ha ikba fo ime na ne tad ma beta obitu bolo kwa kana ni fo ni ma fika na to mu fo ni ka puma kono dia ko ni ka tatara ne te ne ma dun ke tara na go mo tara na ka joro faka sare ya Allah. Masa. Kabri sufene be dimi bolo. Allah. Gausu. Why? Gausu baby. Gausu be ro besa gausu ni mana ne pese ne kene pese ai gausu e be ro besa mara me ko bolo bi e bi su fe me dimina ala bye. Hey. Hey. Gausu. Hey. Hey, ya ki sikse o maram mo ko. Mume. Madam. Look. Kachuru. Mume. Kachuru ne re biteli. Hey, ya ki siksa. Nabe. Etike fari nya kane. Nabe. Kachuru ala kama. Ala je al nasru bisiga wardun jangachi maramma. Maram nana nga maram to sugam nasu. Kachuru sabali al nabige. Nabige warduni musu. Che bon una sa. Ite wargo kuma ndabla ngana kungulu sofi kana na kungulu bulu ya. Sasa bezi. Kuma figi dungo ibi ni ne ko we ni ne ko we fi mu ko. Ay al nagira wafla dromena chi musuma. Nana ka tusu ajoro binna. Engi si musu go yawo. Ne mu fie tonko ni mu fie na iga tongo iga ngakule ku be nya warbe sorote to la jona iga wargo ndabla iga bigi ni bone ga war kan kwa ne tante soro go che ne tante ni mo go je go o tidi mo go ma go e pinte fika puma fo en club na muli angata no choro an patro ga fla be gendi no mu fie no ba chiro che muli angata no choro la apera me benin pesa abe nyo ne tante tu ma obininga o tina nye dia ngono na de kwa select loke Chendo padro mula fogo lugo chitaka chabi. Ngata. J'ai grandi. Anh sợ mà không ba. Dạ ba. Ok. Dạ ba. Wala don do. Wala. Nya fe mera don. Wala jarang ere. Mai ni clip la kata kati mai na video dale mutra papier ko dola. E ko mara ne ko ne ka shiga e ko ne ko na. Ne bare bo ke tisi. Ai no. Ne re ko mo belo. Bari. Tadi don. Don do. Aku ngade. Ang furu ko ha. Wala hang ajo. Abu atene arranger quoi. Ne kumbe faire affinir les gars.
a fɔ I fa ɲɛna a ka taa ka furuboloma nɔfɛ a ka taa an ka woro man ka mɔgɔw fɛ a ka taa minɛ. Mais an bɛna an si kɛ nin na n'a fɔra ko e kan ka bitigi ba dayɛlɛ ka di ne ma mɔgɔ kan ka don furu la de i ka nafa bɛ furu mun na a filɛ e filɛ ne ka bitigi lajɛ a ta ka fa yɛrɛ e ko k'e bɛ bitigi dayɛlɛ i ta ka bitigi dayɛlɛ ka di ne ma foyi ne filanw bɛ bitigi ɲɛnamaw kɔnɔ cɛw bɛ ka waribaw di musow ma han. Chérie minnu sa dɔɔnin de don tagalen ɲɛfɛ ne m'a f'i ye o mara an bɛ jɔn da la yan an bɛ nin butigi kɛ butigi belebeleba i munnu dɔɔnin dɔrɔn sɔɔni dɔrɔn k'o ye dɔɔnin dɔɔnin de. Mɔgɔ si ma deli ka wolo tile kelen ka kɔrɔbaya tile kelen. Ara n tɛna jɔn da la yan. K'o bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin de. Hali kunu sɔgɔma han walayi kamalennin fitinin a nana dɔrɔn ne yɛrɛ de a nana dɔrɔn ka 40,000 di ne ma ko ne k'a dépôt k'a ka muso walayi a ka muso tile kelen dɔrɔn k'o ye kunu journée dɔrɔn a filɛ n'a fɔra ko cɛw bɛ ka 40,000 di muso ma e bɛ 50,000 de di ne ma semaine 50,000. Ayi walayi tagalen ɲɛfɛ ne bɛna 1 million d'e ma. 50,000 ka dɔgɔ walayi. Projet ninnu ne kelen bɛ ka projet minnu mis en place n'a ɲɛnabɔra dɔrɔn ma chérie o y'an lafiyalen de an m'an ta ka sunɔgɔ. Et puis ɲɛ bɛ la dusu te kɔnɔ de quoi walayi n bɛ ka fɔ ɲɛna k'an ka ko jɔ halisa i b'a la kɛ projet bɔ n ka bitigi kɔnɔ. Chérie bolo ye dusu kasi. Ya bɔ n ka bitigi kɔnɔ n tɛ fɛ k'i lamɛn yɛrɛ n t'a ko la tugun yɛrɛ. Ayi bɔ n ka bitigi kɔnɔ n t'a la yɛrɛ n tɛ fɛ k'i lamɛn yɛrɛ de n'i ka bɔ n ka bitigi kɔnɔ bɔ bɛ ɲɛ ayi bɔ. I tɛ la sa kana jama jɔ an na sa i tɛ la sa kana to bɛɛ ka bɔ an kalama. Ne ko k'i mugu dɔɔnin dɔrɔn. E bɛ se ka 40,000 di ne ma journée kelen 40,000 tɛ sa ne ko ko projet minnu bɛ sira kan n'olu sera ka ban e k'i kɛ pewu dɔrɔn. Awɔ i ni ka projet ta k'i n kunkolo sufɛlen ba de ta i ni ka projet kan. Bolo de dusu sama ni dusu sumara n bɛ na ok ma chérie dusu bɔlen ba de don. Et puis dusu yɛrɛ t'a kɔnɔ de quoi ko projet an m'an si k'o projet la a ka taa kɛnɛma ne yɛrɛ tɛ fɛ k'a lamɛn. Yeah man, this is for you the big typhoon. I come from Ivory Coast. Soulja, fais le beat. Je vais leur montrer que je viens d'ici. Je suis trop validé. Typhoon est validé. Moi c'est validé. Dugu yɛrɛ mana jɛ o e tɛ se ka soli mun de la ka na dɛ. E ma wɔrɔ ka sɛbɛnni kan o tɛ e fɛ ne ka na misiri wele f'i yan. E kana dɔgɔya dɛ yɔrɔ n y'a f'i ye k'i kana dɔgɔya ne tɛ kuma i ka kuma fara ne ta kan dɛ. Tɛmɛ ka taa minɛnɔgɔ ninnu ko n tɛna tila la fininɔgɔw bɛ minɛnɔgɔ ninnu kɛrɛfɛ. Makɔrɔ fininɔgɔ fɛnɛ. Fininɔgɔ kɛ n ta tɛ la minɛ dɛ n dala tɛ la minɛ dɛ. Taa olu kɛ taa olu kɛ ne bɛ na fininɔgɔ la. K'a bin ni sisan i m'a fɔ ko fa wɛrɛ de bɛ e ka fa ninnu na min tɛ fa yɛrɛ yɛrɛ ye n tɛ kuma caman na bi dɛ i y'a faamuya kɛ. I sigi yan fɔlɔ kabi sisan ni bɛ ko bɛɛ la bi fɔ mamɛrideli n'i ye mamɛride bi n ye kale masa min na a ka bon n ka kale ma n'i ye ne mamɛride bi ne ma kɔrɔ n b'i i ka fa i bɛ san na n t'a furakɛ bi i sigi ka yan i k'i poussé ka taa yen fɛ n tɛ kuma caman na bi dɛ. I ko ba i m'a fɔ n ma i ko ba de i kun tɛ daminɛ bɛɛ. Mana itu ini mereka buang kuna tiba ida rega furaga same klan ngamina ngola same kaso isen kora ta don tanto nga afeta isen kora ta don ta Bonjour. Madame, ça va? Oui. Ça va? Ouais, bien. Ça va, il va quand? Ouais, alhamdoulilah. Donc, il y a pas de ça. Eh, ne pas. Ah, doit aussi ça. Oh, merci. Ouais, tu as juste mal au sang. Non, ne pas, merci. Merci. Ici, donne ça. En plus, les ballons, bien, comme ça, bien, quoi. Quand on a inscrit. Ça va?
Ça va bien. Il va quand? Va, madame. Faites-moi au dépôt là, Wabinan. Ah, Kunta Nyoa. Numéro, j'espère avec vous, non? Ah, ouais, voilà, parce que tu as Wabinan. Ah, ay ndalen bilo client Tara awatara ni era ditu attends sigi don ça non ngatini ko jugo suno merci merci beaucoup hein bere chaleur est to comme non wallahi clear pardon ya allo mon cœur quand même ko beto je dépose là numéro quel est le toujours Wabinan si je vais appeler à toi les messages ça je dis ai nan dalenu mun kama oyi wana mun ko oyi kana tuma iri merci non ni tare ni bita fere ba la di magoto na fem sani ka di ba begen na kwa ala bitu tena wa bitu kana di depoka chewe chega dungona ne bakura tara ko ko bunga ta ne boka Ulo rom suba. alan cere ala madara mali ala di jogoy ako nene mangoro mo ba tola wei jama be saki sitatu ni le sakola do ala joy ma be tire ba wei de dire ko de tere pulo de ka ai wei karamo ante karamo nani na kumala ko ni ko ne sakola de wei karamo isiga isi karamo wei ni ala wo ile ko karamo wei karamo ile na bel ko ile ala ni ko ile sakola ni ouais faut que dire agir sur na pas ne sin que pas de souci oui non be ni tare chamno bulo kadine maturo an mutini moi maquillé ouais on est piga fait l'autre jour net ma fait me ga Dubai ta ko nyana bo ni biet ke eta ya be nyana bora biet ke no sembe a toto la gatalo pour 2 semaines seulement nous kendro on t'a une forme de faire ça oui on a Dubai betalo futen n'entro chaleur n'entro wala biti la faire pour 2 semaines seulement ici c'est de nganga qui ça nganga qui wala ya don quoi donc frère doyer voilà donc au redo ouais ben qui bim ni ben qui mako trop et ça mi la fait femme cadre après donc il avait taillé les posé donne voilà donc amino amolo bisous ballon merci quand même ouais ala ne ba donc quand même bon kilen tenia ouais ala nte baru la nge non atini ni comme so tene quoi quand tu allais écrire privé d'or là donc sinon mais si gamme do fa o kuma jaina ngwa si ga don fo kuma jaina non mais ama ke ko faire so ra mais non la sona donc quand même bonjour ne fa agature ba ego wala misi ga numéro soro de numéro OK y a pas de souci o be jaire Ibe ngole na kanibe sinke 23h ko de passage son dans les no merci OK nyambe problème foi tal kambe dumare merci ajaranya yere non amino mo yere mo se bari wala yere mo ko ina mai ya fenno mo ko che wala ni ne che mene ka papa te funya de ka to ka ni munumunu ya tentro kuma ba fola nga projet ama shiko projet la meni bla plaque ya de wala ni mo ro ko jaranya sa fu anga clé journée jana hey